Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-Yasimi Iliatohari Al-Mustafa Mini Mundore Atohairil Mundore Yazdadu Shauki Kulama Ayandura Kubaniya Mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أم تغينا الله سبحانه وتعالى فيك بشتان تورما وكفى ولد السنما من بامبولو أما زيزي على الله سبحانه وتعالى تكو بركة ماي kanyin ala fa Allah subhanahu wa ta'ala naka se anaka fanga dakene aka faranga baran aka sabati ambulo amma ko bala aka kecco mena ala kande maka keti. Assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam ni sirru inde fwani bismillahir rahmanir rahim namboro la mi solka alkrabaka sallallahu alaihi wasallam anya fwaye assalamu alaikum mando ami segaka assalamu kana senge solka lil alkrabaka am sabati Allah subhanahu wa ta'ala yoro kiyen ñumandona kita fitri wala wa Allah subhanahu wa ta'ala ba ka joraye alkama jodo keneka domi ni de ani nafolo nate makodla domi ni fama ka garde korti jo akrefe domi ni fanda ni fama nu bebe aywa mizana kelina Allah subhanahu wa ta'ala ka don noya anambal arsama bela jalema assalamu na mborola mi foli di salame chama ana musomama taseki kokora andi nyine wandi seliya dugo nyinina arsama foro jama kulu fe kerengere liana angara moko fe alhamdulillahi rabbil alamin anjigi cheka wala shun tloba dugo mina amba nyinu fe halibu ka dofaraka bara aka sabati ambulu ashi ana kene ala ka di amma anjigi be minga Allah subhanahu wa ta'ala fe barayna wode baray aka ke nyinama ya baray Allah subhanahu wa ta'ala kandame anga balo ni zira sanuma inga anga fatu aka no e malko bon ansaka sira demeni foka asema forba jama kulu se dina ta sira korale chema foka alsalamu se alkara sallallahu alaihi wasallam joko sanuma hakika shidoma salamu ko soro ku yere ku yelama kake alkara satuma shi no kera nangara Allah subhanahu wa ta'ala tashi nyebinye la harabinye asalamu ayo forba jama kulu no be dugo wala anyi o bara la shunitle amba foka barka da ka se ka dugo nyini kurkura afa ya chesri dugo no kelila mimbe ka anyana ni mimbe kan gofe ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka bela jele mene ana bal asam furba jama kulu bela jele ma ya rabbi alaka salama yademe alaka ngade me mbaye alako kaka alaya kama alako ka alaka sallallahu alaihi wasallam na bona sanamo ngama ibadallah Allah subhanahu wa ta'ala ka jong attaqullaha fima amar ayto ngaje anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nya aka yamar kola assalamu Allah subhanahu wa ta'ala ko anga minge ayto anga zeko ke akelila akwa anga min dabla ayta ngan zeko beke o dablalila wanta ho amma anhu hawa zajar alakram mandon Allah subhanahu wa ta'ala ko ngamin toyi aya kodo oma ayta ngan zeko ke aywa nga je o ko ngan zeko ke kodo la oma Allah ta'ala sonama jebi nya ambulo la harabi nya ambulo alaka ko ketugo wa alamu annana bi fadli al hayy alladhi la yamut asama mba fa kadon setki masaka se anaka fon siriya kono wal mutaghafilu anhu abadan la yafut mawma yira kunyina Allah subhanahu wa ta'ala ko ki yira kun to yinni dungo bolo jena wallahi ni yela la kabakolo bil wolo lana wallahi ni alay jena konna fe faranyo ka ke jamana kele ka dima ni yati tigiyake la tafutu Allah abada iti alada ay dodo la bi foka fatura no fara domina o ya bane o ya chene ibolo nasari kuma ni dungo de la kuma seko jira de la kuma yadale ni ayo yer sako ke de la ya chene Allah ta'ala ka hagni nyumande amma hakili min bato amba nyira donka ala donka kira donka sabali nyela boka nokoya la harafana kan nokoya assalamu akhira mawma nyana kebita ka ala da yira nake tayorote jona ka Allah subhanahu wa ta'ala da al maut akhir kulli hayy nyana mabbe bil laban sayala ala ka hakili nyumande amma ala ko kaka ala yakama subhanahu wa ta'ala o semasa aka sanu akorta tememe o ka fonsiriya na ka bunye konnana
qad jalasna fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki an zikira an kalam lo kono an faw an ngaram ko gajje konnana anu ka dugo nu ka ayo demeni konnana fil jalsati thalitha wa 70 siki bi woloflani sabanana siki ya rabbi addamina heramina allah subhanahu wa ta'ala kan deme aka dace o herela ala ko kaka ala yakama ikhwan al-muslimin بل السلام لما كان الدين أصل الأخلاق الطيبة وأساس التربية الحسنة ما من نقولنا بيا فامو كافو كدين دي جوكو نيومانيا لاسلي جوكو نيوما تي صرفيو فاكا صر يا صر دين دي كوننا ni mami ye jogo nyuma soro yoro werla min da dine ye dine mi na jingina ka Allah subhanahu wa ta'ala yoro no jogo nyuma nyeni nyekoro choko nini mo daba masa o ka dine munu nyo mina no bole no ma mina ngalo ka fu ya mina ne chen no e ta'athuru minga olula ni no jogo nyuma ndigu ye nyonye do mena e bi nyon yerala assalamu odela famuna ko do ba be ya famu ka fo jogo nyuma nya lasali ye dine wa kadhalika dine fana la mo nyuma abele jele sopase ma be dine de la mamnan hakilma woni vamu allati nahnu bi hajatin akida ilayha ala ya shere anga tlena bi an mako be jogo nyuma na ka soro ka bara keni aye tlemini tonyoni dama temena atlela singola mimi seka yelaki siki jamana kutur katara kana walma dugu kele na chogo jama kana mimi seka furuba fenke a halala e ka soro moma wa kalama min di magari fanda unyejela olu de kara chewye olu de kara disigoshila olu de kala nganawiye mo nyebi bo olu de jorofe ni tlemi ngerati ma be Allah subhanahu wa ta'ala de alaka hakili nyumandi ma otlela ni tlemi ni sura fin damatemena fo dambe tigiti malo aminen nable ni tlemi ni sura fin damatemena fo cheni muso demsene makoroba akera beka nyini fe chogo jumena nyira be seka wodo soro ka shori ni manot le nyonyi kakna sira e kamana kakna gwa alakara mandewu ni tle tiena fo tle labana kake yatashabahu ar-rijal bin nisa'i chaw ya jona chehela fu bu kundigi ka dereme ka muso masiri ku yera kunka ko def la nyetani dishi goshi yorani ngorotay nit le chena fo muso ya muso fini bla ka chaw ka pantalon do ka chedloki du kana ka kibitoro ukungolo la no de kera muso ya nyumaye no de kera voku ye ko de billaje ko de kera dametigi ni sangorotay asama alakra mandon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma bi sira otlenye ma bi fura nyini fura mi misaka ke o banana alakra mandon nit le chena fa nana se fanda unye uka jonyini yoro nyini o ma soro 120 ma bolo o ma soro duguma ma bolo o ma soro koronve o ma soro tlebe fe fanda unyu bolo choru ukungolo la ukulola u yenyeji jingi uyu jigi ke alay ko anya jigi ke alay ni fanda ayo desara kaka joy soro yoro tala fanji ni tlemi ngira o chokoye fama yella ko sigi fanda ngaka ka fuye kwai kulo yoro mi ngada aita foye biye amse ko labi ni aywa tlekera kwa madakara na folo de ni na folo ko mi koyo de alakara mando ma be jogo sanuma nyini mimi sirabo otlela hakilima madame tigi mami makobe alala mami nyado ko bi aywa binana shinimba kofe mami ya do ko nyina ma nana saya ba kofe otigila mama ka nga fura nyini ka do otigila mama ka sira jele nyini ka di otigi ma bi boda soro chukudi Allah subhanahu ka hakili nyumandi ama assalamu alaikum mamna nit lekerate anya ye nganga tlem makobe jogo nyuma yana wala dala ka di alsalamu ma o man bi jogo nyuma nyini alakra salsama alakra sallallahu alaihi wasallam ka shakhsiyya hiya shakhsiyatu al-azima وديس أيوة الشخصية برجلة بالبلة باي أجوكو بلا سنداي نمامي نيو نينكو شيدون كي بولو توري ولا إن شاء الله تعالى أبي بوني ين فتنة إنشاء نافر دومنا كي فاتورة بلا فيها كبرو كونو الكما جودو ديشيغوشي لو إبي فرا أولوكا يا ربي على كان أيوة أنا غايا نامبل السلام بلا جلي السلام عليكم منا نافهمنا كادونغا فو كود جوكو نيوما سباتيلي تسورني دينته اختار الله أفضل خلقه ودل الله سبحانه وتعالى أكا جون بلا جليل فسماندي على يو سكان دنيا وأحسنهم خلقا وبلا جليل جوغو نيوما على كا جون كلي من الله سبحانه وتعالى أكا جون بني جوغو نيوما نيتي
min ladun adama ila nafakhi fi suri kamina adam alayhi salamu tilela kata se buru fiyelima ala o jonga kele de sukandeya imaman wa muhaziban li akhlaqihim ka ke aka jow nyemay kira ni nabi ma bela jele chen muso dem sene makoroba be kamina ava adam tilela kana se dugma kolo ayo de be melekelima chawte ni dugma kolo zavela balokaya ala ka getura bi nyefe nyemado wa muhaziban lil akhlaqi ala ya le jogo ke safine ko ka jogo dugu koni ay kale ka darapo ko nga laje ka ka dugale ko nga nyetura ala insha Allah ta'ala ko am siraye lidhalika kanat as-sirah an-nabawiyya al-'atira wa kama alka sama ka sira alka baka nyinama ya ka tasira wa kada za fa'idatin ta'limiyatin kubra akara fayda bile bay mimi salama kala fena mi ni haketala na bunyit seka fo mimi salama kala jogo bela sanadala mimi sira bela nyuma do salama koro fo salama mani nyeturo alakra sallallahu alaihi wasallam ka flani alakra famu ni ya jogo soro nyuma na aywa yasawi indaka alhajar wal madar ni aywa ni Allah subhanahu wa ta'ala yideme kiyaka la jini famu nafolo sanuble dale on farakuru be kenya iyoro fandane fama be kenya iyoro ibi ke mawfa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ibi ba mawla ala kama ni sero martaba la sera alakra sasma jogo sanama alaka ndeme ala wa madrasatan khulqiyatan uzma alakra sasma ka shakhsiya alakra sasma ka sira o kera kalamblomi nabe jogo sanama bela sanada do alislamu koro yaqulu alhaq jalla sha'nuhu wa dalla sadki masaba fwani laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana alakra mandewna Allah ta'ala ka jong qur'ani aywa mandewu na Allah ta'ala alakra sallallahu alaihi wasallam ka awka nyemaye ka kakalla digal yoroye mani na fa kala digal jogo nyumana ngana alaba nyini ma fa liman kana yarju Allah wal yawmal akhir mami ndamala kuna Allah subhanahu wa ta'ala biya wani alaka alaya nyebe jogola na Allah subhanahu wa ta'ala alaya nyeti suna nyebe jongna sokona nyebula kenema nyebula gindola nyebula bangina mami mba don kuna Allah subhanahu wa ta'ala be na nika Allah subhanahu wa ta'ala alaya jigiyabe mami nyoro wal yawmal akhir damala fana kula harako yece alaka ndanga na di amma nin ngera ni mami nyeni vamu yibi sembo jene yala alaka ngishama ni mami yeni vamu yibi sembo shweni na alaka ngishama ni mami yeni vamu ibi sembo toyeni bade ni surafe mene jugula ibi sembo aywa shweni langolo ni surafe mene bade la ibado ko adora mebe ala nyebala ini mimi ye kambe di nyoma ko kambe shwina ni yoro ina Allah subhanahu wa ta'ala ba joro la ya wa shwina bita nyozoro yoro mena be fana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alaka hakili di anambal alsalama bela jelema alako kaka ala kama asalamu nin vamuna faman ta'ammaqa fiha sara min ahsan al-ibad khulqa ni mami ngara alakra satuma ka sira ni mami ya shidon yerla o be ke jongla jogo nyuma mbaw doye o to kele do wa arafa'ihim fi maratib al-jinani maq'ada ni mami alakra satuma ka sira famu aka satuma ka nyinama kira chogodi anana jinso su kono chogodi abalona chogodi alakra satuma fatura chogodi aka satuma darapota kasirika di sahaba ubuloma kambamuru foshi kaijo Allah subhanahu wa ta'ala ka jugunye kaijo kafiriya nye kaijo juguya nye chugo di fafatura wala da sanama da bi wala ko sira nabawiya ni mami nyo kala ko shidon yirela alhamdulillahi rabbil alamin obi mawdan jena la harafana abi mawdan aljina kono ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka ala kama razaqani Allah wa iyyakum a'la maratibil jinan amin ala kan ziki aljina yoro kortalela أنا بلم أرسلهم بلجلي بحرمة صلى الله عليه وسلم وسائر عباده الصالحين ألكو كاني ألكرب صلى الله عليه وسلم أبونا سنمو هرما كما ألكو كاني الله سبحانه وتعالى كجنمو هرما كما السلام عليكم عليكم بها إذن انتبهوا لما أقول ما في السنغني أيا وصادو ألكرب سسمك سير الله ولا دا من بيولكو ألكرب سسمك نينميا السلام عليكم أنا مسوما أيا حميني أي تو كلام بوكاني ينكا شيدون ngo kala na kanye ni ka shidon arabu kala na munu nga kando na sebe ma au ka kana ba so alke ba sa sama yarak nyel arabu ye aya chesri bara vya kanye ni ka nye shidon munu mana shidon olu ka fo munu da shidon bode ata nya kerengere ka alka sa sama ka nyinama ya ka ka walada nani min bitama ve min baru sanve ya ka ko doyi sabu anya do ni ko fiqhul islami ko imam darul hijrati ya fota ko be laban kotigi de bolono alka bay alka sa sama yara mana jira mawla okuma fonyongo bade mi manyere dama ni nyonje doy yira ke alakra sallallahu alaihi wasallam ka sira dombaye
do yere ka aka sunnati ge ka do boala o mananya ka nyinama ya barachi ka jira mawla amina don chena ja alakra ko kunyi ninde o ma uye min boala nu dai ngaloka obi faraka uye mamunu mbwati ge la ngaloka olobe kati kuye filimi ngume ko kono no bora la ambele jele be ben ambe balo herala ambe fatu herala mimbar wala da kunye ni ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli afamu ko nyuma be ala fa Allah subhanahu wa ta'ala ko di ana balma asama bele jele ma assalamu alaikum va muna adenga ana balma ke ne kalande ni amina pumato kuma shido ba bolo insha Allah ta'ala don getura munun Allah ta'ala yu keka alaka dina deme nu kuma na laraba kan memba be lafiya amina puma di uluma insha Allah ta'ala laydu mi mani nyonje o laydu bi tusena yan saraka sama nu kongo an ba wala di an ba wala ayabe don ziyadatin wala naqsani and favoraka wa ande femwala zan alaka mando asego ayatlo majo lima yaqulu allama allamati alfasij sisa ngone marako ko getura minye kitabu faranyonga muhudu mande ka alaka sama photo jira mawla alaka nasara kairala nasara alaka sama photo kumbe sora amba fo ngafe nya photo de ngano masoro ni nya sebene ka jirila ko alaka kumbeta wa wallahi apmbeti non de foy fo faka soro asabatira o yoro sira ye fenyi an tarikhu doni a fonyogo ka tian fo ka fa fonyogo ka tian barsa wa kele wati mena alaka sama ka soma da mena ni maba fa ko nyefo mako yo faka soro yere ashido mbaye o mo ya khilafatu faranyonga ku chesri ka basu se bogoroke harsa u cheka faranyonga harsa shidombe ula qur'an shidombe ula u sira chew seyorola Allah ta'ala naka kira ka puma famu yorola muqtasiruna utemunu be pumati ay olu be pumade ashidone ko fe izan Sheikh Abdul Aziz Lamati na bigita ma iba don ko ni ngana ne zira anye fo ma mawye nini nya fo mo ka ngalame o to ko kele fana do kadhalika al-allama Muhammad al-Hasan ashanqiti murtan ka ko getra Sheikh Muhammad al-Hasanu abina puma itlo majo abina alkala sama fiye Allah ta'ala sanama na yemi fi alkala kola o ya doy wa kadhalika al-allama Ali al-Labawi an wana kan ngana farafinge al-ajami al-fulani farafido flado akuma mbolo labe ayo lajina jamanaka Allah ta'ala sona ay arabu nodo kan mbara ingala ka shidon ay alkala sama shidon na yemi vani o bi min alkala kola am Allah subhanahu wa ta'ala deli alaihim wa ala sa'ir al-ulama rahmatur rahim amin hina masaka ka hina ke nununi don shidon ba belajeleka alako kaka ala kama qala al-allama Abdul Aziz al-Lamati rahimahullah Sheikh Abdul Aziz min da kitabul lasliye ni toba le deme ka nyefo ka wala alaka getra ko alaka nasara kairala hina chama bi Allah subhanahu wa ta'ala fa alako kan alsama shubelajeleka wal kalam ala mawt walidihi bi abina pmaye yoramina way alaka sallallahu alaihi wasallam fa fatura chogodi alaka sama fa fatu tola ana fa fatu le ko fe Allah subhanahu wa ta'ala kabako jumenge aywa alkrabaye aka yetime dinyana ka falaya kono ko ket tamashenye ko ket kalamlo ka jira Muhammad Mandela janga nganyira kun doni oyi anga tama osra ufe anga don ko fasete tere anga don ko fandete tere anga don ko fasete majo iyerla fandete mabalika ke mo nyamaye alkra sallallahu alaihi wasallam abanga fatura chogomena ninya alaka getura pumatoy o ka afamu chogo nyuma be alafa alako di anambal alsama bela jelema alaka ngana ko bayanu mawt walid al-Makhtari wa kam lahu kana min al-adhari alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Abdul Aziz alaka nasara kairala ako bayanu mawt walid al-Makhtari ko bina pumaye mbalmake mbalmamuso alaka ba fatu chogo kabino nyefo ye ka wala wa kam lahu kana min al-adhari alakra sallallahu alaihi wasallam nane jenso sigila muso joli ye shida ma al-aaru jam'u dhairi ma joli ye shidi alaka kirama al-salamu bawla alhamdulillahi rabbil alamin ako wa mata abdullahi wa huwa himlu wa kam hawat min sharafin hudailu ko alakra sallallahu alaihi wasallam fa abdullahi ko fatura ka alakra sallallahu alaihi wasallam to abadda be sanumana ni fotuko kumbe bamananga minga buka temenga ngba fote yambe ala del alka ya fama alakra sallallahu alaihi wasallam ala ya bonye alakra sallallahu ka fembe ka nga foni bonye sanadai ako wa himlu kwa fatura kato aywa afa fatura kato abadda be sanmana ko wa kam hawat min sharafin hudailu ko kabila mi nubi wele ko bani hudaili ko lu ye korta jolide soro alakra ko la sallallahu alaihi wasallama abino nyifiye o korta sorla sababu mina ana sorla soro to mina
akwa sɔrɔli sababu ye lamma ghadat bintuhum sa'diya min ummahati ashraf al-bariyya kwa sababu ye muso kelen u ka kabila la Allah subhanahu wa ta'ala u gɛrɛsɛgɛ o la o muso kelen ma alakira ba bangi koyi ala sɔnne ni ala ka kira ayiwa diɲɛ sosigi daminɛ Allah subhanahu wa ta'ala o muso in de bonya ka kɛrɛkɛrɛ ka kɛ alakira ba sallallahu alaihi wasallam ka shindi baw dɔ ye nye shindi alakira ba ma alakira sasama hɔrɔma ni alakira sasama barika a y'a niyɔrɔ sɔrɔ o la a faso ye barika sɔrɔ n'a kelen ye a n'a ka musoya wo barika lakali bɛ to gafew kɔnɔ ila qiyami sa'ati ka taa se dugukolo de bɛ melekeli ma subhanallahi alakira mando nin gɛlɛ kɔfɛ jɔnni ko mɔɔw ye kelen ye a fɔba ye ngalon fɔla ye wallahi la ilaha illa hu a yɛrɛ y'a dɔn k'a ma fɔ a yɛrɛ y'a dɔn k'a ma tiɲɛ fɔ min ka yi dama yanni saya ka s'a ma k'a ka kuma gɛn ka minɛ k'a kunu ni muso tafitigi de ye k'a ye sin di ala ka gɛtura ma min ka fisa ni e ye a ka fisa ni ne ye a ka fisa ni ayiwa Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔn bɛɛ ye a y'a sin doli min kɛ o dasanuma kɔnɔ muso in de kɛra sababu ye k'a faso kɔrɔta ne nan'i sigi muso sen kɔrɔ ya ko mɔɔw ye kelen subhanallahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi saya ti don fiyewu fo an ka nin tomi finma ninnu ta k'a bɔ yen ka ayiwa a ngalon k'a jɔsi ka ngalo datugu ka muhadumadenw lafiya ala ko k'an ye ala n'an karamɔgɔw barika kama ala ko k'a ka alaya kama ala ko kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam n'a bɔnna sanuma barika kama asalamu ayiwa Sheikh Alawi ne n'a ma ɲɔgɔn ye e n'a ma ɲɔgɔn ye maliyɛn fana tɛ magribu jamana dɔn nka dɔnni sidɔnbɔw ka kuma tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a ko bani huzailu ye kɔrɔta sɔrɔ halimatu sa'diyatu sababu la bari sabu halimata Allah subhanahu wa ta'ala latigɛra la a ye sin di alakira ba ma ɲɛfɔ fitin b'a ka kuma na kuma b'a jira na hali bi an k'a dɔn ko alakira ba wolofa tɔgɔ ye ko Abdullahi de ye zabihul awwal ye maa fɔlɔ min gani kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ye kuma kɔrɔ ye mun ye n'a kun ka kan ka fa ni ala ka diɲɛ ta a tun bɛ fa basa a dira ala ma ko a ni fa ka kan Allah subhanahu wa ta'ala a sarakatila Allah subhanahu wa ta'ala ma Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de y'a kuma bɔ ni ɲaamɛ 100 ye a ka kannikɛli ma bɔ bilen wala da tɛmɛnen y'o ɲɛ f'i ye o Abdullahi ala ye den barikama min bɔ ayiwa farisogo ni ɲɔgɔn cɛ asalamu ala b'a dɔn k'a b'a ka ko kɛrɛnkɛrɛn yɔrɔ min na ala ka bonyaw ala b'u bila yɔrɔ dɔn Allah subhanahu wa ta'ala ye hakimu ye ala bɛ ko dɔn Allah subhanahu wa ta'ala ye den zanuma min bɔ a farikolo la o den zanuma bonya ni a kanu kama o den barikama kama Allah subhanahu wa ta'ala b'a sigi aljinɛ kɔnɔ inda rasikhina fil ilmi dɔnni faamu ne dɔnni ɲuman ɲuman tigiw ka faamu ye o de ye ala kɛra fa ko la wa qala ghayruhum qawluhum likabira minnu ni faamu ɲɛnama t'u la n'u bɛ kuma mɔɔw ɲɛda kama nka fɛn dɔ fɔ da ma min ka di mɔɔw ye olu y'u ka kuma ba fɔ kuma min fɔli bɛ maa dafara ala k'an kisi a ma kuma min fɔli bɛ maa mago sa kuma min fɔli bɛ maanifin barika ban olu y'u ka kuma ba fɔ a kuma b'u da a tɛ anw da wali iyazu billahi ala k'an kisi a ma ala y'a seere don dɔ la Bamakɔ yan ne balo ne ye yan n bɛ circulation de la n jɔra fee la n tulo bɛ tafsirikɛla dɔ kumakan na ko Ibrahim Khalilulahi fa bɛ janɛmɛ na ko alakiraba sallallahu fa Abdullahi fana bɛ tasuma na k'a bɛ dalu ɲini ka jɔ o la seli farida tɛ a sunna tɛ i ka tawhidu tɛ i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ i ka diinɛ fɛn bɛɛ bɛ dilan n'a tɛ fo ka i da lama dama ka tɔɔrɔ sama ka si yɛrɛ ma an b'a fɔ jamakulu ye o bɛ faamu min ka cɛ ka jugu fo k'a fɔ a ka jugu alakira sallallahu fa ka janɛmɛ na do tɛ foyi fara olu kan wala sɔn ala ka bon ko a bɛ alakiraba sallallahu nisɔngoya sela alijinɛ kɔnɔ ala ka bon o ma ala t'o kɛ ka ni yɛrɛ sɛgɛn ala t'o kɛ ala sɔn tala bɛ alakira sallallahu bonya k'a karama k'a nisɔndiya k'a ɲɛnajɛ n'a fa ye alijinɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o jira diɲɛ na fo ni hakili tɛ maa min fɛ ala sɔn tala ye hakili min di an ma an bɛ ala fɔ k'a barikada k'an karamɔgɔw n'an faw barikada minnu y'an dɛmɛ k'an dɛgɛ minɛ k'an bila nin sira kɔrɔ in kan fo an bɛ bonyatigiw t'u danbe la an b'u hasidi an bɛ kɛ u fɛ bari sabu ala y'a k'u ye ala sɔn tala ye alakira ta k'a ye alakiraba sallallahu doni alakira fa garisɛgɛ la o ye Abdullahi bu jɔfɔrɔ garisɛgɛ ye ala sɔn tala sɔnnen don a bɛ sigi a denzanuman fɛ o bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ alijinɛ kɔnɔ ni ulama ura sɔkɔnɔ ka kuma de ye la taltafitu ilayha bala adribu ardal jidar biha kuma minnu ni a sidɔnbaliw y'a fɔ a kana kɔfilɛ a la a ye koko ɲɛda bugɔ ni a kumaw ye turaddu ila qailiha a bɛ segin a fɔbaw de ma e tɛ foyi sɔrɔ a tɔɔrɔ la ne tɛ foyi sɔrɔ a tɔɔrɔ la ala ka hakili ɲuman di an ma a dɔ fana ko Abdullahi tɔgɔ min bɛ wele ko Abdullahi min afdal al-asma'i tɔgɔw la fusamandiw dɔ do wa min tawadu'ihi alakira sasama ka yɛrɛ majigin kama kana ahabal asma'i ilayhi a wele tɔgɔ bɛɛ la Abdullahi de kun ka d'a yɛrɛ ka tɛmɛ a tɔgɔ bɛɛ kan ni kun alakira yɛrɛ wele a fa de tɔgɔ kolo ye Abdullahi Abdullahi kɔrɔ de ko ala ka jɔn kɛ ni kun alakira ba wele ko Abdullahi ala ka jɔn kɛ o de kun ka d'a ye ka tɛmɛ a tɔgɔ bɛɛ kan yɛrɛ majigin min b'o la ani mɔɔw bɛ kɛɲɛni min kɛ o place la
ni walada de kadi amma nganyira ku majingi anga yera bunye jalamugu na dloki bokabla ka don ko annasu min jihati timsahi akfa'u ali ibn abi talib don getra ko mo bokolo la bele jele fakele bakele abuhum adamu ambe fatoke ava adamu wal ummu hawa ambe batoke mba hawa bunyen fasamandi abi allah subhanahu wa ta'ala yoro nga e reka jira fende ato allah subhanahu wa ta'ala ma ala mi gar sake itado allah subhanahu wa ta'ala ya dima marsaka minila nga lokini ajara mugo min bangolo la itango boko bla angam majingi aslame bode nyini alaka sasama juko sanama ba angala wudila alako famu nyuma di anambal aslame bela jelema aslamo ne vamana ne mami ko ala desarma dima ki de togoda arabu togola o kanne do salama bo ayo o foanye o alaka sasama ka sunna yi wala aslame tubira kado alislame la ira ya kanu togo kada alislame togola ne mami abdullahi kerengere dala ko togola fasamandi do o kofe fana togodo ko ngada alaka bay o kofe fana alaka sasama fato amando ni mami dendo ko dala no ngani yo nyuma yi Allah subhanahu wa ta'ala yamaru kuma kando ana inda dhanni abdi ne be nga jonka jigiya yorola ni joye ne ala jigiya ko mi barka do aka ko mi barka do ala ni mami jigiti Allah subhanahu wa ta'ala ko mama musa mai matse kama horoma soro wa ayo mama ni togo da mana o te fenye hal ne ya dala te fenye ye naw nya dala be fenyani ala ka kili mande ama qala nazm rahimahullah ala kala mande kuma dafala wala da mina doni musalsala insha Allah ta'ala bi tukutu nyona fala kala satuma kanyi ayo bangi anyefe fawqa lahiyat an-nazari ayo fleli ayo drapeau 120 aka ala kala satuma ye ayo banderole 120 nanye aka do ko ja ala kala bap mbetande ja aka jogo mbetande ja aka madinga ku zerane hakama ja aka ladriya ku zerane hakama ja ni mami ngo salamiya yi sebe ja isema nga yene ngoina alhamdulillah rabbil alamin nazaro joro la domina ala kala mando lafiya na Allah subhanahu wa ta'ala yango sababu nyumaye am Allah subhanahu wa ta'ala foka barakada kitabti ko wa kam ra'at lahu min al-ayati halimatun min hadurur shati ko halimatu sa'diya mamina na ay shindi alkrabama ko yala ay kaba ko joli de soro ay bunyo ko ni barka joli soro ayo alkrabba fe no tamasha mbangina ay raka ka nyina mayela no wala daw be kalan salama ko gafu ko non kata sedu mako le de mele kelima ko tamasha joli ma ko re mi arab kan shi dombo fe hakata la sega jati ni may hakane min zorala ibsoko lakal alsama forba jama kuluye aktar min an tuadda aw tuhsa aka chanjate ma aywa alkara satuma yara adoy alkara bayrat mbi disu goshi ni aywa muso barka manye akuma fa sahaba wiye ko ana arabukum nim hudbe arab kan don katama aw beka nga arabiya sinzine sabatle do katama betaka ana min quraishi kada mo nga nil la sel bora quraishi wala wa saradatu fi bani sa'di nyishimi bani sa'di fi alimatu sa'di yalla alhamdulillah rabbil alamin am Allah subhanahu wa ta'ala tanun ka barkada Allah subhanahu wa ta'ala minyan zon ngel turayna ka ke anga nyamaye ma salamu ay tanga sabali tle chena foka fa chena na fara alkram mandum bila ma mamunu yu'minuna billahi rabba udame alalla wa bi shari al hakim muhammad al mustafa sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula udame alkraba ka kira yalla udame sayala udame saka kununa ubi shu ubi seli ko jama kulo muso jama kulo de kayira fere law yeddu ko bolola shumako ko lu deke du balombaw ye ko lu deke courant facture sarabaw ye ko lu deke disi goshilaw ye la hiya sambaw ye ka de du kono ko che o kamalun o demse on deke aywa yer sako kala islamé diw o be deshe ku yer kun farko ka ni yu jole ye bi bolo day tena ko warawa made inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fo lu ko kodon sera yoro la ndulo be fe do la ala kana nyadaka ko lu ko kodon ka je kanu sera yoro do la cheba yera opéré ka muso yi o chew ku mi muso fini do kamso kun digi aboro la sasa Allah subhanahu filila mina yinyera ke muso ya de kan ngunga kan ke muso yi ala filila ne kera che de kan ya muso ya de kan ayo ne kera muso che de kan mina yinyera opere kan yinyera yela ma kenge che ko dai nana jamana laba ka amba fa alislamu ye nyeye wati kumurne nde abiba ay to nga hagil to yinyera la ay to nga sabali ya to nga nchori nyona ni mami anva anangara mako ashakhsatun bana hadar alaka nasara kayrala ay dalu jele blan ngumenga aka wala da sanama dollars ayo nyine aka tama dollars apma bi maka mana gwan ni nyana mabaw dala nete anda sabati mashibulu wallahi ko musobi musonya ka furusa subhanallahi alakra mande nin ngara mbalo ne nyana fanga alakra korta ka jira mawla fanga alakra jugo jira mawla nin dabar kama shewte na fora nyamba fongo ni pma deeti wallahi dam ya fa dabe samen galoma
sisa an jigiye nunu nyene nunu nyemi vo amba mene amba donc ko nunu memi vo insha Allah ta'ala ni mayer kolosini oye abi se alama ma selamo ni mami de jien don jien kerata alakira mande onata jien don ko jien kerata op ma to nga alakira mina to nga mbolo to alakira la to nga wasana alakira insha Allah ta'ala ami lafiya ambi boa fitne na lafiya la nan fatura do min ami lafiya ngabru kono alako kana bal ma arsama bela jale barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa fi hadith nabiyhi alkarim innahu huwa as-sami'u al-alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما